Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Nematigi Yesu ne bɛ fo k'i barikada I ka wale ɲuman. Nematigi Yesu ne bɛ fo k'i barikada I ka wale ɲuman ko la. Bi an bɛ matigi tanu tun ka barikada ka nɛɛma kosɔn. Ale min sɔnna ka bidon yira ne ni e la. Emi kulo bɛ ana bi a dɔ ko I ye bi ye k'a sababu kɛ matigi ka nɛɛma ye. Fara an ka nin wagati la an ka matigi tanu. Ni nin ye siɲɛ fɔlɔ ye k'an suit a dɔn ko kalo o kalo an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ walasa ka matigi tanu. Kun foyi tɛ an fara ɲɔgɔn kan la yan nɔ ni matigi tanuni tɛ. Bi ani Gédéon daw bɛ ɲɔgɔn fɛ matigi ka tanunikɛlaba don. A nana ka fara an kan bi walasa ka matigi tanu. E min kulo bɛ an na I fana ka fara an kan an ka matigi kɔrɔtalen b'a tanu. Haleluya. Amatigi Yesu ne b'i fo k'i barikada I ka wale ɲuman ko la. Amatigi Yesu ne b'i fo k'i barikada I ka wale ɲuman ko la. Mi mati ko ɲuman dɔn. Mati Yesu yo ne b'i baba ko ɲuman dɔn. Sebayatigi de do Yesu. Sebayatigi de do Yesu. Mayatigi ye baba. Mi mati wele. Atu kera mai ani ala che tumani aya yere chojira. Ami fo ki barikada I ka wale ɲuman ko la. Atu kera mai ani ala che tumfaraleme aya yere chojira. Ami fo ki barikada I ka wale ɲuman ko la. Sebayatigi yo Yesu. Sebayatigi yo Yesu. Ye norotigi de ye Yesu. Ye norotigi ye Yesu. Ibe balo de di tauma. Ibe balo de di taubema. Ibe sanji de di tauma. Ibe sanji de di taubema. Ekene yali de di lolo de. Ibe kene ya di dongodo. Ne mati Yesu. Ngo baba ne ko danti ke walela. Norotigi ne ko makaritigi ne baba ne ngo sanga nyotila. Ezai kulubali ma fo lolo yele ma jorote ne kalala abada election ko jorote ngalala ne baba ne ko sanga nyotila ne ko baba ngo sanga nyotila ambinyo mobomi Yesu yo ali sankolola ambinyo mobomi meleke uchela ambinyo mobomi nenga baba nengo dantike walela nengo baba ngo dantike walela ha makari tigidi baba Makari tigi baba. noro tigi Yesu Norotigi Yesu. ambi barikada Yesu Krista bobo kuma kana mara otama kuno to sania kajurumu yafa ani ka kisili di gene jirika ka kisili di mafu nena Yesu yo Yesu isanga nyongote neka Yesu yo Yesu isanga nyongote amba fara nyongoka ambi masa ko nyumado ka setigi ko nyumado kama kariti ko nyumado
farala i ye ala nɔrɔ jira ne la. Ne b'i fo ne k'i barikada i ka wale ɲumanko la. Ne b'i fo, ne b'i fo Yesu. I ye ɲumanyaw kɛ ne ye o Yesu. Wari tɛ fɛn min sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ i y'o di Ezayi ma gansan. Sanu tɛ fɛn min sɔrɔla diɲɛ na i y'o di ne Ezayi ma gansan. Mun na ne t'i barikada Yesu? Ibo ɲɔgɔn si tɛ sebaya la. Ibo ɲɔgɔn si tɛ ne ka Yesu. Ibo ɲɔgɔn si tɛ ɲumanya la. Ibo ɲɔgɔn si tɛ ne ka Yesu. Ibo ɲɔgɔn si tɛ kanuya la. Ibo ɲɔgɔn si tɛ ne ka Yesu. Ibo ɲɔgɔn si tɛ senumaya la. Ibo ɲɔgɔn si tɛ ne ka Yesu. A tun ye mɔgɔ ye ani Ala cɛ tun man di. I ye Ala nɔrɔ jira an na. An b'i fo barikada i ka wale ɲumanko la. An bɛ matigi barikada tuma bɛɛ wagati bɛɛ an tɛ sɛgɛn wa an tɛ ɲina. Ka anw ɲɛnama to yan Mali kɔnɔ. An bɛ matigi kanubaw bɔ ɲɛnafin na. N y'a fɔ ka ban ka kuma tɛmɛlenw na, ɲɛnama de bɛ matigi tanu. Anw tɛna an makun abada. Yesu y'o de fɔ, ni kalandenw y'u makun kabakuru bɛ pɛrɛnkan bɔ. K'anw to ɲɛnamaya la yan nɔ, kabakuru tɛna pɛrɛnkan bɔ abada Mali kɔnɔ yan. Matigi tɔgɔ de ka bonya, matigi tɔgɔ ka tanu. An bɛ mɛkalo la, nin ye mɛkalo tile fɔlɔ ye. E min kulo bɛ an na nin wagati la, an bɔra ka kuma ka matigi ka nɛɛma n'a ka ɲumanyaw ko fɔ. Matigi ye fɛn minnu kɛ anw ye, an tɛ se k'a bɛɛ fɔ. Anw kisira, saya jɔrɔ tɛ an na tun, sajona jɔrɔ tɛ an na tun. An bɛ saya kɔnɔna yan nɔ ka taa matigi ɲɛkɔrɔ. E min kulo bɛ ne la, ne b'a dɔn i bɛ jɔrɔ la su o su. Ni i sara ka bɔ ni diɲɛ na i bɛ taa min. A dɔn ko tiɲɛ don, saya kɔfɛ ɲɛnamaya bɛ yen nɔ. Ni sara ka bɔ yan nɔ i bɛ taa, ɲɛnamaya wɛrɛ bɛ yen. Nka ɲɛnamaya ye fila ye: tɔɔrɔ ɲɛnamaya banbali ani hɛrɛ ɲɛnamaya banbali. Yesu ye hɛrɛ ɲɛnamaya banbali latigɛ ne Ezayi ye. Ne ma siran ka sa ka bɔ yan diɲɛ kɔnɔ. O de kosɔn, i kanuya kosɔn ne bɛ Yesu ko fɔ i ye bi. N'a ka da matigi la, n'a ka sɔn matigi ma, a bɛ ɲɛnamaya banbali di i ma. Saya jɔrɔ tɛna i minɛ. Siran kun ye saya ye. Nka n'i dara Yesu la, a bɛ siran ta ka bɔ i dusukun na. Nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan. N y'a fɔ ka ban, nin ye mɛkalo ye. Nin kalo kɔnɔ i k'i hakili to i yɛrɛ la, n b'o fɔ tuma bɛɛ. I ka danaya mara, ne b'o fɔ tuma bɛɛ. Yesu bɛ na sɔnni, diɲɛ ka jugu, diɲɛ na ta juguya o juguya, i nɔrɔ matigi la, i ka danaya mara. Yesu ko ten, ne bɛna danaya sɔrɔ dugukolo kan tun wa? I jija a ka sɔrɔ danaya bɛ i ka ɲɛnamaya la Yesu Kirista tɔgɔ la. Kɔrɔ Gédéon, n'a sɔrɔ kuma laban b'i fɛ ka ɲɛfɔ an lamɛnbaaw ye, walama ka an lamɛnbaaw lajija danaya la, kanu ni baara la, kuma bɛ i bolo nin wagati la. Alléluia. An bɛ barika da Ala ye Ezayi. Ni kalo in yelen ko ɲuman kosɔn, anw bɛ fɛn o fɛn kɛ, anw t'a kɛ ni anw yɛrɛ ka sebaya ye, nka Ala ka nɛɛma de barika don. Anw na se ka mun de kɛ o Ala ye ni tanuli tɛ. Anw bɛ balo min sɔrɔ, an bɛ fiɲɛ min sama, an bɛ kɛnɛyali min sɔrɔ, nin bɛɛ bɔra Ala de la. A b'a di anw ma fu k'a sɔrɔ an ma wari bɔ, an ma sanu bɔ. O la an bɛ se ka fɛn kelen min kɛ Ala ye, ka an to adamadenya na, k'an to ɲɛnamaya la, o ye k'a tanu, ka o waleɲumanw ko ɲuman dɔn a ye. A yɛrɛ y'a fɔ a ka kitabu la, Dawuda ka kitabu la, Zaburu a 91 ko 1000 na bi ne kɛrɛfɛ, 1000 na bi ne kini fɛ, fosi tɛ na kɛnɛ na. O kɔni, o ye kuma ye min kan ka se ka an hakili sigi, ka an jigi sigi, k'a fɔ ko ni diɲɛ gɛlɛya o gɛlɛya, an danabaaw Yesu taw, an ka hakili sigi k'a fɔ ko fosi tɛna an sɔrɔ. O la diɲɛ mana kɛ cogo cogo, an ka bɔ, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka barika da Ala ye,
sabu ni bɛɛ fɔra fɛn o fɛn bɛ yen sisan ni bɛɛ fɔra kitabu la Ezayi o la an bɛ i yɛrɛ ko ɲuman dɔn kalo o kalo ka bɔ ka jɔ ka Ala barika da a ka wale ɲumanw kosɔn i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ko ɲumanba de don o la an b'a ɲini danabaaw bɛɛ lajɛlen fɛ a ye fara an kan nin wagati la an ka barika da Ala ye nɔrɔ ka kɔsegi Yesu Kirisa ma aleluya aleluya amen. Ne tun ye mɔgɔ ye ne ni Ala cɛ tun man di i ye Ala nɔrɔ jira ne la ne b'i fo de k'i barika da i ka wale ɲuman ko la i ɲɛna ne ma Yesu i ɲɛna ne ma Yesu i ɲɛna anw ma Yesu i ɲɛna anw ma Yesu ka ɲɛnamaya di Yesu ka ɲɛnamaya di Yesu ka kisili di a ma Yesu ka kisili di Yesu ne matigi Yesu ne b'i fo k'i barika da i ka wale ɲuman ko la matiki Yesu ne b'i fo k'i barika da i ka wale ɲuman ko la